don kibaru wale na siratigɛ fɛ Isa Kaba kibaruya minnu bɛ an ka jamana kun kan I bɛ se ka kɛnɛ dayɛlɛ. Ayiwa an bɛ foli di lamɛnbagaw ani filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma I y'a fɔ cogo min sɔgɔmada fɛ kunnafoni olu minnu bɛ kabaro ɲɔgɔn kan an bɛ a lajɛ kunnafoni kunfɔlɔ ko olu di a joli o ye renouveau matin de ye kunnafoni bakurubaw ye min ye sɔgɔmada in na fana kɔ tuguni kunnafoniw sɔrɔla k'a fɔ sura nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati ko banbaganci walekɛla dɔw taara ka taa dangari fana komisariya la kunnafoni caman tɛ a kɔ kan nka an sera ka minnu korokara an bɛ olu di aw ma kabi jamukan in daminɛ wagati la min ye Goodluck Jonathan ye ale sera Bamakɔ yan nɔ kunu a bɛ ka mun kɛ kow bɛ cogo di kunnafoni dɔw bɛ yen nɔ an ye minnu sɔrɔ a kan an bɛna olu da aw tulo kan ka fara o bɛɛ lajɛlen kan dɔgɔkun tɛmɛnen an kun y'a fɔ aw ɲɛna yan nɔ ka fɔ ko yefuge denni dɔ bɛ yen maa dɔw kun ye olu ta ye kunnafoni dɔw sɔrɔla a ko kan Asan Jalo bɛna olu da an tulo kan an bɛ laɲini kɛ Sedina Umar fɛ n'a y'a ɲɛ kɔmi ka na an bɛ kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛɛ la salo k'u di aw ma. An balimaw an bɛ aw fo aw ka danaya la ka ɲɛsin Renouveau Télévision ani radio Renouveau ana a kunnafoni carisira tɔ walasa ka se ka aw kunnafoni an y'a fɔ cogo min sura kibaruya sɔrɔla ka fɔ nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati ka fɔ ko maa jatigɛ walekɛla dɔ olu taara ka taa dangari fana o komisariya la I b'a ye ka fɔ a ko gɛlɛyara kosɛbɛ ka sɔrɔ kɛ mugu cikanw bɔra bɔlɔlɔkannaw bɛɛ kɛra a kunnafoni ye hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka sɔnni sigi olu kumaw bɛɛ lajɛlen kan kunnafoni dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa kelen ni tora a la n'o ye polisi ye polisi min yɛrɛ ni ale ye classe 2015 ye classe 2015 min do u yɛrɛ b'a jira k'a fɔ k'a kɛra major de la promotion ye o maa yɛrɛ tɔgɔ ye ko Amadou Sise maaw y'a jira k'a fɔ ko o kɔni ntanyana nka a fɔ an bɛ yɔrɔ min na komi sisan jamana kɔni ma sɛbɛnfura bɔ ka o sɛbɛntiya u y'a jira k'a fɔ ko maa wɛrɛ bɛ yen ko o banana kunnafoni kɔni jɛlen min ye o ye k'a fɔ maa dana jugu taara ka taa bin fana komisariya kan kunu sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati wa kunnafoniw fana y'a jira k'a fɔ minnu jɛlen don o ye k'a fɔ a ma dɔn cogoya si la n'o y'a sɔrɔ jatigɛ walekɛlaw don walima ni waleya wɛrɛw de don kunnafoniw kɔni jɛlen tɛ ko in na kosɛbɛ bari a kɛra su dugu tilalen dɔɔni kunnafoni min mana bɔ a la bi tile kɔnɔna la Renouveau cakɛlaw a kunnafoni ɲininaw olu b'a bɛɛ lajɛlen ɲini k'a di aw ma. An y'a fɔ an ka kunnafoniw daminɛ la Goodluck Jonathan ni ale ye CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ale kɔni cunna anw fɛ yan nɔ Bamakɔ kunu kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko baaraw kunfɔlɔw ye minnu ye ani minisiri dɔw olu sera ka ɲɔgɔn ye ka se ka falen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min n'o ɲɛsinnen bɛ an ka mara tanbanbɔli kow ma ani minisiri min n'o bɛ ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔ a yirala k'a fɔ ko commission dɔ yɛrɛ sigira commission min ni ani olu bɛ baara la ka sɔrɔ kɛ baaraw yɛrɛ kunfɔlɔw ye minnu ye anw y'a fɔ yan kunu ka fɔ ko baaraw bɛna tali kɛ kosɛbɛ kalo 24 min ni jamana ɲɛmɔgɔw y'o sugandi mun bɛna kɛ o kalo 24 kɔnɔ n'o bɔra yen nɔ o kalo 24 ni o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka jɛkulu dɔ sigi sen ka jɛkulu min n'a bɛ wele ko comité de suivi min bɛ a ko dɔ a nɔfɛ ka to ka jateminɛw kɛ n'o y'a sɔrɔ baara ninnu bɛ ka taa u taɲaw fɛ kunnafoniw kɔni y'a jira k'a fɔ ko Goodluck Jonathan ani jamana marabagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ciden minnu n'olu bilalen bɛ walasa ani olu ka kuma ko u bɛ baaraw la baara minnu n'u bɛ k'a kɛ gundo kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ wagati tɔw la n'u nana u bɛ yala hôtelbaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko nin sen baaraw k'a bɛ ka kɛ gundo la kosɛbɛ ni tubabu b'a ko discrétion o hukumu kɔnɔ ayiwa baara ninnu yɛrɛ normalement a kan ka kuncɛ bi jumadonya in na ka sɔrɔ k'a fɔra k'a fɔ ko Goodluck Jonathan k'a ka taama in tile 2 taama de don ka kɛɲɛ ni juillet kalo tile 3 o yɛrɛ min ni o tɔ man jan baara ninnu bɛ don o hukumu de kɔnɔna la ni Goodluck Jonathan n'a ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a kan ka taa n'u ye jamanakuntigiw CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ olu ka lajɛ belebeleba wɛrɛ kan ka kɛ juillet kalo tile 3 Ganakaw fɛ yen nɔ a kan ka taa ni baara ninnu ye yen nɔ n'olu taara laɲini ye min ye o ye k'a fɔ gɛrɛndɛ min sigilen don jamana kan n'a bɛ fɔ a ma ko embargo k'a laɲini o embargo ka wuli ani fana jamana fana k'i kan di k'a fɔ k'a bɛ kalataw kɛ o wagatiw la sigi kɛlen bɛ k'o waleyaw de makɔnɔ o de hukumu kɔnɔ minnu ye kunnafoni a fɔbaga ɲumanw ye olu y'a jira k'a fɔ ko Goodluck Jonathan ka nin nalen yan nɔ k'a nafa ka bon kosɛbɛ ka sɔrɔ kɛ ni chronogramme sera ka di baara minnu kan ka kɛ kalo 24 kɔnɔna la n'o sera ka di ko o nafa bɛ bonya kosɛbɛ baara ninnu na walasa ɲangini bere ninnu olu ka wuli ka bɔ an kunna kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an y'a fɔ ɲɛna kuma daminɛ kumaw la k'a fɔ ko parti minnu ni olu ye M5 RFP
mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques olu caman bɛ yen nɔ bi bi in na gɛlɛyaw bɛ a kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni premier ministre yɛrɛ o ka lahalayaw ye o lahalaya ninnu dɔw kɛra sababu ye ka gɛlɛya misɛnninw don M5 yɛrɛ kɔnɔna la maa caman bɛ yen nɔ minnu t'u yɛrɛ ye M5 ka baaraw kɔnɔ wa maaw fana bɛ yen nɔ minnu b'u yɛrɛ ye a ka baaraw kɔnɔna la M5 kɔni kɛra cɛtigɛden fila ye cɛtigɛden fila minnu ni baara gɛlɛyalen don u ni ɲɔgɔn cɛ bi kosɛbɛ fo kuma dɔw la M5 min ni o bɛ premier ministre kɔkɔrɔma don premier ministre ni o bɛ bɔ ka kuma dɔw fɔ nka M5 tɔ kelen dɔ o bɛ tila k'o kɔkari yaasa ka faamuya sɔrɔ nin ko in dogodogo ɲɛw kan Awa Sanogo ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP kɛlɛ kɔni bɛ o jɛkulu in maa dɔw ani premier ministre Choguel Kokala Mayiga ni ɲɔgɔn cɛ ni o yɛrɛ dɔ Cheikh Umaru Sissoco ye maître Mohamed Ali Bathily ani Koniba Sidibe kunnafoni sɛbɛn dɔ senfɛ arabadon juin kalo tile 22 o sɛbɛn in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Dr Choguel Kokala Mayiga ni ale yɛrɛ ni jɛkulu in comité stratégique ɲɛmaa ye k'a kɔni kɛlen don ka ni jɛkulu in kɛ a ɲɛnasago ye ni maa kofɔlen saba ye ni olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ ni jɛkulu in na u kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen tɛ cogoya si la ka kɛ ni premier ministre ka jamana mara cogoya ye u y'a yira k'a fɔ fana ko jamana kɔnɔdenw kɔni bɛɛ lajɛlen dusu kasilen don o ko la u tilala k'a yira k'a fɔ ko premier ministre Choguel Kokala Mayiga k'a ye jɛkulu in kɔnɔna ko bɛɛ lajɛlen ɲaami ko ka tila ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka kɛɲɛ ni dusukasi ye ni maa saba ninnu u ye weleda kɛ ka ɲɛsin u nɔfɛmɔgɔw ma k'u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka Mali kura jɔ cogoya min na ko waati sera ka se ka M5 RFP segin a nɔkɔrɔ la k'o tɛ se ka kɛ fiyewu fo a cɛw ni musow ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka dankari jamana bɛ taabolo min na o kan ani ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali kura jɔ Cheikh Umaru Sissoco Mohamed Ali Bathily ani Koniba Sidibe olu kɔni y'u kumakan di k'u bɛna o ko in ta bala kosɛbɛ wa k'u bɛna fɛɛrɛ o bɛɛ lajɛlen bila sen kan o ko bɛ se ka ɲɛ cogoya min na u ye weleweleda kɛ ko M5 RFP sifinnakaw a n'a sijɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan walasa maliyɛnw nimisi bɛ se ka wasa cogoya min na ni sɛbɛn min filɛ nin n'a tɛgɛ nɔbila kɛra nin maa kofɔlen saba in fɛ o kɔni bɛ M5 RFP jɛkulu farali ko fɔ i n'a fɔ kumadɔnnaw b'a fɔ cogoya min na laɲini bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan nka fanga b'u fara aw k'a dɔn k'a fɔ ko Cheikh Umaru Sissoco maître Mohamed Ali Bathily ale ni Koniba Sidibe olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye plateforme espoir Mali kura ɲɛmaa ye ale ni mouvement précurseur de la lutte contre le régime IBK ani front africain pour la solidarité et la démocratie fasoden fo ka se mouvement pour un destin commun ma MODEC. Alisa an bɛ to politiki bangun kan min ye sɛbɛn bayɛlɛma minnu ni olu ko tun bɛ sen na yalima o ko ma ɲɛ sɔrɔli min kɛ o bɛna baara gɛlɛya Choguel Kokala Mayiga bolo wa nin de ye maa caman ka hakilina ye bibi na ka sababu kɛ Choguel Kokala Mayiga n'ale ye premier ministre ye ale yɛrɛ tun ye danaya da ministre dɔ kan ko ka se ka o baara in kɛ o ministre so yɛrɛ ni o tɔgɔ dara ko ministère de la refondation de l'État en charge des relations avec les institutions ni a ɲɛmaaya tun bɛ Ibrahim Ikasa Mayiga bolo kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in arabadon kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko jɛrɛ min n'o kɛra minisiriw ka jɛrɛ o jɛrɛ hukumu kɔnɔ ko ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ o minisiriso ka bolo kan k'a bila minisiriso min ni o ɲɛsinnen don administration territoriale ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Ablaye Mayiga ma jateminɛlikɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ye gɛlɛyaba ye minnu ni a bɛna don Choguel Kokala Mayiga a ka baaraw taabolo la ka sababu kɛ ale masuruna mɔgɔba de tun ye Ibrahim Ikasa Mayiga ye a tun bɛ o bila ka baara kologirinw kɔ nka bi in na ni baaraw bɛɛ lajɛlen minɛn'o la k'o di colonel Ablaye Mayiga ma o bɛna baaraw gɛlɛya bolo ni kɔni ye kunnafoni ye min ni renouveau kunnafoni jɛkulu y'a kamaru ɲɔgɔn kan k'a di EMA FIFA mɛnuna o ma walasa a ka a ɲɛfɔ an ye an ka se k'a faamu. Ministre de l'administration territoriale, réforme politique et institutionnelle baaraw o koɲɛw ɲɛnabɔliw bɛɛ dira ale de ma kalata koɲɛw ɲɛnabɔliw ani chronogramme bɔlikow o bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya tara ka di ale ma cɛmancɛ fanga ɲɛma fɛ conseil des ministres lajɛrɛ sen fɛ fɔlɔ ministre de la refondation de l'État ni o ni premier ministre yɛrɛ kun gɛrɛlen no ɲɔgɔn na kosɛbɛ ni o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale de kun kan ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ nga o décret min kun sigira sen kan ni o kun ye Choguel yɛrɛ ka laɲini dɔ ye sɔn ma kɛ o ma conseil des ministres sen fɛ min kɛra tarata don o hukumu kelen kɔnɔna de la ministre de l'administration territoriale baara ninnu bɛɛ ɲɛmaya tara ka di ale ma colonel Abdoulaye Mayiga sira dilen do ale de ma walasa ka sigikafɔw kɛ bɛn bɛ se ka kɛ chronogramme kelen kan cogo min na ani kalataw fana bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na k'o fɛɛrɛw sigi sen kan o baara hukumu kɔnɔna la ministre de la refondation de l'État
ka fara ministre délégué kan auprès du premier ministre olu bena fara a kan walasa ka hakilina jagabɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ u ni parti politikiw ka fara société civile mɔgɔw kan walasa baara taabolo ka ɲɛ kosɛbɛ nin ye fɛɛrɛ fɛnɛ ye finitigilakaw bolo walasa politiki jɛkuluw ani parti politikiw olu ni Choguel kana jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o min tɛ u fɛla ko ye ka fara o fɛnɛ kan kalata sariya ko kura minnu fɔra don tɛmɛnenw na 92 amendement de yera o kɔnɔna la o dɔw la premier ministre Choguel Kokala Maïga ale kun kan ka maa dɔw suganti olu ka kɛ organe unique de gestion des élections kɔnɔna la an bɛna ni kunnafoni ye nasira wɛrɛw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen anw y'a fɔ ɲɛ nɔ k'a fɔ ko zantigila yan fan fɛ tigɛ dara maa dɔw kan maa minnu n'olu tun ye denmisɛnnin dɔ ta yoyi denmisɛnnin min ni ye fugedennin don o tun ye a ta wa u minɛna ni a ye maa dɔn u tun bɛna taa min k'a la ko in yɛrɛ kɛra brigade territoriale n'o ye Fana brigade territoriale mɔgɔw ye olu de tun ye tigɛ da ko in kan kunnafoni kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ye ko in bila kiiri tigilamɔgɔ olu ka bolo kan nka nin ko in kɛ ni bi ni ɲɔgɔn cɛ kiiri tigilamɔgɔ kunnafoni jɔnjɔn tɛ ka sɔrɔ olu ka bolo kan a ma dɔn n'o y'a sɔrɔ maa ninnu ni u yɛrɛ de den ye n'u tun bɛ ka taa fan dɔ fɛ walima n'u tun bɛ fɛ ka fugedennin de ta ka taa gasila ko wɛrɛ k'a la o kɔni kunnafoni ma dɔn nka bi in na min jɛlen don o ye k'a fɔ maa ninnu u bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan Asan Jalo ale bɛna a bɛrɛbɛrɛ da an ma k'a fɔ ko cɛ kelen ale di mɔgɔ wɛrɛ fila k'olu minɛna ka den yefuke dɔ t'u bolo mun si bɛ taa san 2 ɲɔgɔnna na Fana brigade territoriale gendarmerie mɔgɔw fɛ u minɛna arabadon juin kalo tile 15 la san 2022 Zantigila Zan Kulibali commune na ni maa kofɔlen ninnu ye Gantigi n'a bɛ fɔ a ma Baba Jara ale si bɛ taa san 22 ɲɔgɔnna na jago baarakɛla don a sigiyɔrɔ bɛnnen don Jalakɔrɔji kɔɲumanin de ma Kati cercle la n'ale bɔra yen Burama Sakɔ ale ni Lasina Sakɔ siga kelen don ni maa ninnu na k'a fɔ k'u kun bɛ fɛ ka taa ni nin yefuke den ye u minɛna sani u ka taa yɔrɔ jan ka taa Fana tribunal de grande instance parquet la o minɛni kɔni fura kosɛbɛ bataki sɛbɛn dɔ senfɛ ni tribunal kofɔlen procureur ye ni kunnafoniya ninnu sɛbɛntiya a y'a yira fana k'a fɔ ko ɲininiw bɛ senna halisa ko jamanadenw k'u hakili sigi hali n'o y'a sɔrɔ sariya tigilamɔgɔw y'a laɲini ko jamanadenw k'u hakili sigi nin waleya kɔni kɛra sababu ye ka jamanadenw kamana gan kosɛbɛ k'a sababuya kɛ fagali walew cayalen ye ni san ninnu na hakilina jiginna mɔgɔ faga ni mɔgɔ tunu wale caman kɛra ni san laban ninnu na Fana kɔnɔ n'o bɛ an hakili jigiyara mata la den yefuke dɔ n'ale fagara ni waleya jugu dɔw senfɛ nga kunnafoniya caman kɔni tɛ jamanadenw bolo ni wale kura in kun kan jɛkulu min sigilen don yefukew ka hakɛw lapasali kama olu y'u ka dusuman kasa yira o jɛkulu in yɛrɛ y'u ka maa dɔ bila ni ko in sɛgɛsɛgɛli kun kan walasa ɲininiw kana dan sira la nga u b'a yira k'a fɔ ko finitigilakaw ni kiiritigɛbaw ma sɔn ka kuma nin ko in kun kan sani kibaruya wɛrɛw cɛ jamanadenw kɔni bɛ fɛ ka kunnafoniyaw sɔrɔ nin ko in kun kan ana cogo cogo n'u y'a kunnafoni di renouveau bɛ kɛ sababu ye k'a kunnafoni cari bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama ka sababu kɛ yefugedenninw olu ka ɲangatɛ wale minnu bɛ ta k'olu sɛgɛrɛ o ye wale jugubaw ye ka hakililajigi ka kunnafoniw la bakuruba min dɔnnen don sɔgɔmada in na o ye ka fɔ surɔ nɛgɛ kaɲɛ 23 wagati ko danna waletigi dɔ olu taara ka taa bin Fana o komisariya kan komisariya kura min ni a yɛrɛ sigira nka fo ka se bi ma kunnafoni jɔnjɔn tɛ a kan jamana ɲɛmaaw ma kunnafoni bɔ a kan nka a kɔni dɔnnen don Fanakaw ka fɔ ko maa dɔ taara ka taa bin u ka komisariya kan kunnafoni tɔ mana kɛ min ye tile journée kɔnɔna la olu bɛ dɔn Fanta Tomota nin ye kunnafoni kunfɔlɔ minnu n'olu sera ka kamaru ɲɔgɔn kan tako filanan la a tɔ mana kɛ min ye an na bɔra yuguyugu k'o di lamɛnbagaw ma Isa Kaba k'i fo kunnafoni tagabolo ɲuman na ka bɔ don kibaru ta ko fɔlɔ kɔnɔna la an bɛ Sori Ibrahim Jalo bisimila ni wagati kofɔlen na a ka se k'an ladɔnniya bi jumadonya in na tan ka segin bɛ okumu min kɔnɔna la anw ka bi nɛgɛ karafetigi o ye Magan Jakite Mackenzie Magan a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatilen don